tile fɔlɔ fala ye u ka baaraw tora senna kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a dɔn k'a fɔ nin waati na min ye armée ye ale kɔni bɛ wulikajɔ la o wulikajɔ senfɛ sa Mali ni Moritani dancɛ la pankurun kɔni ale ye lamaga kɛ lamaga in senfɛ sa a yera k'a fɔ ko min ye Irisilakaw ka cɛdenw ka taa fara AES taw kan ale ni Mali taw u bɛ wulikajɔ la Mali ni Moritani Mali ni Algérie dancɛ la Bamanciwale maa 200 moto 150 pick-up 4 u y'olu de gosi kunungo o kɛra ni wulikajɔ belebeleba ye wulikajɔ min kɔni kɛra pankurun kɔnɔna na Mali ni Moritani dancɛ la minɛn minnu tun bɛ ani maa minnu tun bɛ n'u joginna n'u tun taara u sɛgɛnnafiɲɛ bɔ ka kɛ ni bingali min kɛra yan u y'olu bɛɛ lajɛlen de dakolonci k'o filenkolon ci min ye mɔbili 200 la k'u sera ka mɔbili 200 la u sera ka 100 ani kɔ u y'o o de nɔɔni min ye moto 150 Bamanciwale kɛ b'a maa 200 ani moto mɔbili pick-up 4 o bɛɛ lajɛlen kɔni susura wulikajɔ in ale senfɛ jama yɛrɛkɛlen fala ye cɛden minnu bɛ duguma ko olu fana bɛ wasa don a tɔw la a kun yirala fana k'a fɔ ko maa tɛ se ka don maa tɛ se ka bɔ Bamakɔ kɔnɔna na kibaruyaw kun cɛnsɛra fa bɛɛ lajɛlen fɛ a fɔ min ma sa ko ka daw tugu pewu nka ko e ko man nkalontigiya wa taji ale donna kunungo min ye kabini sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 4 waati min ye Bamakɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen min ye kunungo juma o ye k'a yira sa taji citerni 830 o de donna an ka jamana kɔnɔ ko maa bɛ se ka fɔ tare armée ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri o kɛra o sababu ye min ye pankurun minnu bɛ sanfɛ sa fala ye olu kɔni dara citerni ninnu ka sa ka na n'u ye DGCC maaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin taji ninnu kɔni dilanni bɛna daminɛ yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min fala ye an bɛ min ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka wulikajɔ kɛ tajiko in na a kalo 2 ye nin ye station ka dɔgɔ min bɛ gasoil feere a bɛ taa yɔrɔ min a ka ɲɛɲini ka ɲɛdɔn nin sɛgɛnba in nin wulikajɔba in sɔrɔdasiw tɛ se ka nin degun kɛ chauffeur ni citerni chauffeur ka nin degun bɛɛ kɛ ka na n'a ye ko ka taji feere maaw ma o gasoil tɛ ka ye station kɔnɔ bi ɲɛmaaw ka wuli k'u jɔ a ko la a mɛnna sen na dɛ a bɛ na taa ni ka segin ka bɔ ka na k'i bɛ n'i ka mobili ta i bɛna sɔrɔ u b'a fɔ k'a banna pewu donc an b'a ɲini u fɛ u ka wulikajɔ k'o la kunungo ɔmorikaw olu fana ka yɔrɔ la sa wolomasiri tabaw kɔni daga yɔrɔ min bɛ yen u sera ka o fana minɛ k'u jɔ n'o ye o waati kelen kɔnɔna na gouvernement kɔni ka dugudenw caman bɔra ka armée ale kunbɛn a ka donni na sabula a kun yera k'a fɔ bingali kɛra gouvernement fɛ yen bingali min y'a to sa n'u tun ye minɛnw ta ka taa n'u ye fala ye degun barika kun bonyana kosɛbɛ nka armée a y'a jɔ a jɔyɔrɔ la kunungo u sera ka na gouvernement fɛ yen gouvernement ale ye dugu ye min bɛ Tumutu kɔnɔna na cercle fana don cercle mun nafa ka bon kosɛbɛ bateau min n'a dafirila fala ye a kɛra olu de ka fanfɛla la ye an b'a fɔ sanko armée halisa u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan wulikajɔ yaasa cogo min na baara bɛ se ka ɲɛ u bolo an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ka taa Tɔnbukutu nin ye Burɛmukaw ye Burɛmu sɔrɔdasi minnu bɛ yen olu tun bɛ patrouille fana na olu ye patrouille kɛ dugu kɔnɔna na k'a yira mɔgɔ la k'a fɔ ko basigi ni lafiya bɛ yen n'Ala sɔnna a ma sini Kidali marabolo kibaruya minnu bɛ yen ka taa se Tesalit ni Agɛlɔg ninnu ma an na olu da jama bɛɛ lajɛlen tulo kan maaw bɛ se k'a faamuya cogo min na ka kɛɲɛ ni an ka sɔrɔtaw ye ani wolomasiri tabaw mana kibaruya minnu di ka se ka olu da maaw tulo kan laadiriya o kɔnɔ